Foli ansani uweta kani magazine mali alefle bako bela jeli man wakasi kanu nyang mamba manga kuna fono ulu keneka bakuduwa ulu leflen bakuduwa kumforo la sa antanga kuda Swiss ale konna la sa ayela ka fuma keme ale biru la ale mikili ulu ka baraburu na damne kiriti la ma ulu nya kono wakasina mun baraburu da kalufla ale re barabu yankula ame klara na wala wata si an kuna fana na sura masa ameta Burkina ko fino ayela ka terroriste keme ale biduru ko Burkina fintikila ka kulio ulu fare ame klara na wala fugata bla ameta Mauritanie ko fino ka ken ulu ka jamana kanti suranti munu baro yere kumesina ya sakales ayela ka fo ko president El Guazani kale yere bela jilmian wasina ame klara na wala nini anga bi bakuru wa sonson amena wala bismillah kokura anga bamanga kuna fono ulu keneka ina fonya fana shugumna bakuru wa sa amtanga kuda siza alere konna la sa ni asakale mamunu mnena ninga swabu yake kaira ka fo kuye faso ali wadu fukata singana mungana mubara munu yoke faso in konna la ni teke dara ulu ka donate menuna hayla ka fuka manu kulu bita ma keme alin bilum vla alin kilimbo nyakula no bara bela jere miga do bi jouer kalu kligali yere konna la sa ni asakale hayla ka fo ko ma ko fole nunu ko teke dara ulu ka de ka sabu ke yuruku bara ulu yere mamadu kasonge na lere kuni anga kuranko alere ministre donate menuna ayela ka fuka lere siran bara ko fole na ore kum kono lo tara lere ka le bla bere la donate menuna sa fogata se ministre koro munu yere fana kumbe fangate be Ibrahim Boubacar Keita aliga fanga ulu wasu konna la sa ka keni ministre mun kumbe na lere kumbe ko madame Boire Phyllis ko fogata se Mamadou Kamarama lulu yere fana kumbe ministre Ibrahim Boubacar Keita aliga fanga wasi ko teke dara ulu kanne ko ga sababu yake we yuruku bara munu sigisinga fogata se avion ko mfana bara kumbe sina donate menuna wari mun tara ka duma so sika avion ka so lana tichugum na niwo waru du okira sababu ulu tara berla yoro ko fenina fogata se dossier chama ne be no munu yere be yoro ko fenina ka sababu ga yuruku ale yere bara wesa chambre d'agriculture mauma no be talige baka yutogola ale yere fana be ko injurula de fogata se assemblée nationale ale yere fana ex président no be talike l'honorable Isiaka Sulubi na ale yere fana kunye dibite koron anga jamana konna la sa ulu bela jene me yuruku imbara sina fogata se Mamutu Dibavie ale fana be bara injurula de kalkan ni yuruku bara munu sigira anga jamana okum konna la ore okum konna yere la ka fukuru na tujo critique na ma ulu nyakorore kasiga taka kata uga kewale nu kasiga to nyefo chugumna ne asakale sa ayere la ka fo ko uga kiru konna kere ko mamu jobe kuina ulu na siga to nuna de me ni sega lu bara sigira singa ayere la ka fo na ayere la ka fo mamu yere sinote kuina de kulu na bla ulu na ta uga dimewula de ore okum konna la ayere la ka fo ko ni bara nu bela jere nundu na bitene do no betalke jouer kalo klegale samba fla ale muka ale nane kata kunche fo kalo fla ale yere bonyangola ore okum konna la ameta Burkina ko fino ina fonya fana chugum na bakurba wala ayre la ka fugu Burkina finsi la ko wacha siri konna la kuyi tege da terroriste keme ale biduru ale bonyangola sa kuluke ba mato fure yoro ko foina fo kata se ka tege da ma chama wore ka mu yere kera jouen kalo klemu ga ale nduru fo kata se mu ale ngoroma na saka lesa akera uga jamana ale yere koroya fo fere mu yere bataki bora kunu dimashido ka chari na saka lesa uga korofo konna la uya yira ka fo ko ni ma ko fole nu kuna na yoro ko fole na ninga ese ninga na biuka de ore okum konna lu fana ma bla da green la le ulu fana ujo la kase uga barabulu kasugo sigisinga wala sa teke de se ga dan ma ko fole nu kan chumna na ta kaluga ne folu konna la uya yira ka ko depuis 2015 ko ni la kana bala buga jamana konna la de fo na se bima ko ni asaka laje ko nga xamé ko simne ko mbi ko chestrin baro bela jele mi ka sigisinga wala sa dami se ga kire ni ma jugun na chumna Mauritanie ko fino ina fonya fina chumna ayira la ka fo Mauritanie jamana kansi kalata mun mesina ni wakasina ami wakasina ko mbi uga jamana kansi mun be no be ko Mohamed Ould Cheikh El Guazouani na lere jamana kansi sa ayela ka vokale fana ya présenter ni tal kurayena de kasawu ke amna ga manda fulana kasugo ke chugumna ore okum konnala ayela ka foko sege lu bara okum konnala bara bulu folo mun sigira singa kale be bela jenya ni wasina de ko bari sabla keme sarala ale beti jobinan ale ni kononto ale bunyanko ko keni a tokilendo no we salike biram da abe
n'ale yɛrɛ fana ye cɛ bɔ nin ko in na a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin wagati in na fana k'ale fana ko 100 sara la ale bɛ t'i jɔ 22 ni buruburu 68 bonyanko la o de hukumu kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ k'an bɛ wagati min ko bi ko nin maa ninnu de bɛ ɲɛ nin wagati in na dɛ ko bari sabula a yɛrɛ la k'a fɔ ko El Ghazouani yɛrɛ k'ale yɛrɛ si san bɛ t'i jɔ san 67 bonyanko la sa k'ale bɛ ka nin kan bɔ ko kura jamana ale yɛrɛ hukumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'a ka kumakan kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ n'a kɛra jamanakuntigi ye ko kura tuguni k'a bɛna yɔrɔ dayɛlɛ yɔrɔ mun yɛrɛ gazi ale bɛ se ka bɔ yɔrɔ kofelen in u ka jamana kɔnɔna la sa u tun y'a yira k'a fɔ ko n'a tun y'a sɔrɔ ko u maa fila ko 100 sara n'u bɛɛ tun ye 50 ale yɛrɛ bonyanko sɔrɔ ko deuxième tour ko kunna boloda dɛ ko nka k'an bɛ wagati min ko bi ko ale yɛrɛ kɔni bɛɛ ɲɛ nin wagati na a yɛrɛ la k'a fɔ jamanaden 1,109,000 k'olu de kɔni weleli walasa ka se ka taga voter nin baara kofelen in na ko nka k'an bɛ wagati min ko bi ko candidat 6 o de kɔni bɛ liste in kɔnɔna la dɛ min yɛrɛ El Ghazouani ale yɛrɛ kɔni ye maa fɔlɔ ye ni de bɛ dan sigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni na an sera ka mun fara ɲɔgɔn kan ni o d'anw ma an b'a fɔ aw k'an mɛn